لهم هربا أبدال أبرهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى الذين كفاهم من عظيم الفخر أن من لم يصلي عليهم لا صلاة له. أما المشرف لا تفي لجبه أما فون إسلامي كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسرو أنا جموكا ماندي كنا كان جموكا من سجلنا شريف لا تفي يبرانيكا شريفو تولا شريفو كدوكونو بارو لا أني كقما على كلا بوناوكا صلى الله عليه وآله وسلم أنه شريف لا دوبا دوماي أني أنكرمو أبو جعفر محمد جباتي ينصره. أما بسم الله كفوك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أبو جعفر أنت السجن يفولني يولي من دون الله نجسرينا. أما شرفوك دكونو أنا جم كانت منونا أنداسرا كلا موديوما نوي محمد الباقر عليه السلام بأمين الدو ألفنا دون مي على تشينتا أدونا جوروينا ati ko yi joro ko yamariya ko dilo yamariya dira minma ale deuna akofe anda bina dula noy Ja'far as-Sadiq na yani anga do Ja'far as-Sadiq la da kunya fla Imam Husaini ka ambe o ka mawdudu kenaka nunu mo ke noy Husain alayhi salami alika mawdudu beni watina. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. نعم. وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. آمين. أمي على ديلي سبحانه وتعالى. نعم. أفلا لباو أنا لما باو جين ربي كشيني حينني بركة ديلي على كاكو كويه نوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أمدو ينوفى إن شاء الله أمدو كويه. نعم. سنغلو مانكونو ومين دو نفلني على كراكو صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. أكو رجباي على تاي sungolo mangona aleka kalwe. Allahu akbar. Sun kalo o yaleka mantonka kalwe. Allahu akbar. Naam. Comme ale debe ala ni jonche aka kalo fana kera ala ka kalo ani mantonka kalo ni kaloche. Allahu akbar. Naam. Ama jamba yo defo ako wa qalbuhu fi qalabi alwujudi hayatu kulli mumkin alwujudi. Allahu akbar. Naam. Ako adamadin dusko bobe farkolo la marché chogumi ka farkolo la balu chogumi ala kira fana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. Niya ale ka ko jetemine ibahay ka fo ale de fana nyenema yire ani ruhu jasadil kawnaini sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni jin la haraka farkolo ani muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kalo min damera kanama na kunjora abe wele dalabla abe wele da madina be ka fo madina ko islamu ala kira ko ka ala sawma. Naam. ko alika kalo odona rahimallahu man a'anani ala shahri ko alaka hina mala ma min yende menga kalola okoro ka buluma faradiya ame buluma faradi nyama nyanga kungola ni kira ka kalo jora kanga deme ame kira deme ni jume fe mun kun kadaye nafla selu farida ukofe nafla sun kafara salatu ala nabi ko chaya ni kaloina ani ala kira modum ni ka ulaja ka here bake uye ko manda binase o ma baroina kira modin laja obita wolo ala ki lajalila ni ala kira modin laja ya ala kira laja ni ala kira laja iye nisoja do alala o Allah subhanahu wa ta'ala abu nisoja kuma segin kima mi ma to dando ala erko ola Sha'ban oye ala kira modun o chaman fana bangira o kalo indela Sayyidina al-Husayn alayhi salam o ka bangeni o kera ka ben
sha'ban kalo o tile saba de ma o la Husaini kanubaw ala ye jamana min nɔgɔya u ma olu bo o don kɛ kɛlɛcɛw olu ka don ye yani maa minnu b'u nin di ka ala ka diinɛ ka a kisi olu bɛ kɛ o don ye o ye donba de o Husaini alayhi salam ale bangera sha'ban kalo la o de la u b'a fɔ ko al-a'yadu sha'baniya n'o ye sunkalo mankɔnɔ a ɲɛnajɛw ye fɛtiw ka ca la Husaini ta b'a la Aliyun al-akbar o fana ka bangeni o nisɔndiyaw bɛ k'a kɔnɔ min Karbala don ni Husaini y'a jira ko nin de ni alakira kun bɔlen don ka tɛmɛ a joli bɛɛ kan ne y'a ɲɛnafin y'a minɛ ni kira ɲɛnafin ni an kun b'a fɛ k'o bɔ an na an bɛ Aliyun al-akbar an kun bɛ ale de filɛ o Aliyun al-akbar o ka mawlidu don ka fara Husaini yɛrɛ ka drapeau ta b'a kan Karbala don n'o ye Abul Fadl al-Abbas as-Saqqa o fana ka bangeni bɛnna o kalo in ma n'o ye sha'ban kalo ye wa hakɛda u bɛ Zainul Abidin alayhi salam ale fana bɛ fara o kan sha'ban kalo in na wa tile 15 o ye Imamul Mahdi o ka mawlidu ye ajjalallahu farajahu sharif n'o don sera an n'o fana walawala bi iznillahi ta'ala donc o kuma Husaini ka bangeni an b'o ɲɛkɔrɔlaw de la ala k'an bɛɛ sababama ala k'an don ka sunna dun Sheikh Abu Jafar an tɛ bɔ Husaini ka kɛnɛ kɔnɔ yara n y'a fɔ an ka jamukan tɛmɛnenw na bɛɛ dɔnnen don ni turunin dɔ de ye n'an ko ye Husaini tɔgɔ fɔ an yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ Sherifila duba min bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ Bankɔni Janginɛbugu Seyida Sherif Usmane Madani Haidara ka du kɔnɔna la ala kira mɔdenw tila-tilalen don dudenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ni nin yɔrɔ dɔn ni an balimamuso Aisha Kulubali ale ye Husaini ka jalasiri ale de bɛ Husaini ka bangeni ɲɛnajɛw kɛ ale n'a tɔɲɔgɔnw bɛ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka ni ɲɛnajɛ sigibagaw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Abu Jafar an tɛmɛnen Muhammadul Baqir la Muhammadul Baqir n'o ye mɔden 12 minnu fɔ ni diinɛ kalifalen b'olu ma kira kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam ale fatura ka den dɔw to yen nɔ nka a denw na a ka jɔyɔrɔ in kalifara min na a denw na o ye Jafaru Sadiq ye Jafaru Sadiq yɛrɛ to ye jɔn ye اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين بعد الصالحين يا أبا الزهراء أنا دون كافو أول فعنوي محمد الباقر عليه السلام أي هرم سفلى أكم باكم أتوكم يجو مسوي هرم سفلى منكم باكم أكله وي فروة ويا كونيا دي تقول من جرا أكم ينتا تقول جي وي فاطمة دي الله أكبر نوي أنيو أفواي عند بنا سامة إن شاء الله كاس أمي سكين كافواي تقولني دونك أو مسوبين أي دين فلاد صرا محمد الباقري دين فلو وجعفر الصادقي فلانا عبد الله الباهر الله أكبر نعم أي مسوورة منفرو حرم مسوفلانا من بابلو وأم حكيم الثقفية بنت أسد بن المغيرة الحمد لله وفنا يدين دو صرو كلن توه إبراهيم كلن توه زيد كلن توه عبيد الله نجا علوم كوتو تاريمسو دو فنا كمبابلو وتاريمسو نونو وبيجتك كسبعة دو يدين دو صرو توه علي دو فنا دين زين الصغرى دو فنا دي سلامتي نجا علوشيما كوتو alaka ambe sawabama min kɛra a kɔ o tabaye ani fana ale yɛrɛ ka si bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de la o de Jafaru Sadiq ani Muhammadul Baqir tiɲɛ don a den don Abdullahi Bahiri nka danbe ninnu dɔnbagaw ani bɔkolow dɔnbagaw burujuw gosibaw o y'a ye k'a fɔ Muhammadul Baqir den si ma kɔto نعمك جعفر الصادق عليه السلام نعم أنو عليه جوين أباني باو يجوني الحمد لله الإمام جعفر الصادق عليه السلام نعم جعفر
akoro yere arab kana an-nahru al-azb as-safi Allahu akbar okoro ko duma ko min di jikaji a jika sanu wa abe maminada Allahu akbar na'am o Jaafar afa o tɔgɔ de Muhammad al-Baqir o fa ye Ali Zainul Abidin o fa ye Sayyidina al-Husaini alayhi salam na'am o Jaafar as-Sadiq alayhi salam afa ba o ye Fatima bintul Hasan yani abe komi san afa o fa yanfan o ye Husaini a ba yanfan o ye Hasani donc Hasan ni Husaini ye ɲɔgɔn sɔrɔ Muhammad al-Baqir la kuma a bɛ se k'a fɔ Ali ye Jaafar bange siɲɛ fila o kɔfɛ Jaafar Sadiq yɛrɛ ba an k'o tɔgɔ ye Fatima nka min jara kun o de ye Ummu Farawata Ummu Farawata ale a fa ye jɔn ye a ba ye jɔn ye Ummu Farawata a fa tɔgɔ El Qasim Qasim fuqaha ul Madina u b'a fɔ ko Madina ko fiqhu dɔnna 7 kun bɛ yen Qasim ye o dɔ ye o Qasim o fa tɔgɔ Muhammad Muhammad ye jɔn ye o Muhammad o fa ye Abubakar Siddiq ye i ye kuma faamu donc Sayyidina Abubakar o mɔdenya o bɛ se Jaafar Sadiq ma fa yan fan fɛ wa Ummu Farawata a ba o tɔgɔ Asma'u o fa ye jɔn ye o fa ye Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq donc o kuma na Sayyidina Abubakar ale fana ka mɔdenya bɛ se Jaafar ma siɲɛ fila i n'a fɔ Ali ka mɔdenya bɛ se a ma siɲɛ fila donc o Jaafar as-Sadiq alayhi salam ale bangera Rabiul Awwal n'o ye Mawludu kalo o tile 17nan don dɔ de a bangera ka bɛn o ma a bangera ka bɛn o ma hijira ala kira ka bɔ Maka ka taa Madina hijira dɔ b'a fɔ a san 80 dɔ b'a fɔ a san 83 o la i bɛna ye k'a fɔ Jaafar Sadiq alayhi salam ani a mɔkɛ Zainul Abidin n'a bangera hijira san 80 ani a mɔkɛ ye san 15 de kɛ ɲɔgɔn bolo sabula Zainul Abidin o ka somayɛlɛmali bɛnna hijira san 95 donc 80 n'i y'o bɔ 95 la tɔ bɛ to 15 o kuma na Jaafar Sadiq alayhi salam a ye san 15 kɛ a mɔkɛ ka tarbiya kɔnɔ ka fara o ye min ye bɛɛ y'o dɔn ka fara o kan tuguni a yɛrɛ wolofa n'o ye Muhammadu al-Baqir o ye min ye dɔnni cɛci ni kira y'a ko fɔ yan'a ka na a y'a ka ɲɛnɛmaya kɛ o fana ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ wa a b'o cogoya kelen fana la a bɛnkɛ n'o ye Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr Siddiq a bɛ gɛrɛ o la o bɛ baro fɔ a ye ko caman bɛ yen ala k'an bɛ sababa donc o la Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam ale ye dɔnni an bɛ se k'a fɔ a ko ale de ye alimul Madina ye alimul Madina komi an bɛ da bɛna s'a ma a ko maaw mana taa yɔrɔ o yɔrɔ sharriqa aw gharriba a ye taa kɔrɔn fɛ a ye taa tilebi fɛ a tɛna maa ye dugukolo kan min bɛ kira ka diinɛ in dɔn o kɔfɛ tuguni diinɛ dɔnni o dɔnni ni adamaden kan k'o dɔn k'i b'o sɔrɔ maa la n'o tɛ ale kuma Jaafar Sadiq alayhi salam n'i ye ɲininka nin ye a bɔkolo ye ala k'an bɛn sababa ma kaburu bɛ fan jumɛn Imam Jaafar Sadiq alayhi salam ale kaburu bɛ Madina Baqiya a bɛ Baqiya de kɛrɛfɛ Imam Sadiq alayhi salam a ye san 65 a y'o de balo a ye san 65 a y'o de balo a fatura hijira san 148 ala ka an bɛn sababa a kaburu bɛ Baqiya ale ani a fa Muhammad al-Baqir
ani o fana fa Zainul Abidin ani u binakɛ n'o ye Hasan ye olu kaburu naani de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Baqiya ala ka taali nɔgɔya ɲɛ ɲinɛ i ka taa yɔrɔ yirana ala k'a bɛɛ nɔgɔya inshallah. Sheikh Abu Jafar ali Jafaru Sadiq ali tile ni masakɛ jɔnw tile bɛna alhamdulillah n'an y'a f'i ye k'a fɔ a ye san 15 balo Zainul Abidin ka waati la o kumana Zainul Abidin o ka waati o kɛra Bani Umayya takaw olu ka waatiw kɔnɔna la o kumana Bani Umayya takaw olu ka fanga o dafiri kuma o bɛɛ y'a sɔrɔ ale bɛ olu ka fanga binnen ni Banul Abbasiyata Abu Ja'far al-Mansur ad-Dawaniqi fo kana se Harun Rashid ma Ja'far Sadiq ale o masaw bɛɛ tile kuma o de la i b'a ye k'a fɔ Imam Ja'far Sadiq alayhi salam waati dɔ la masakɛ o ye a ɲin'a fɛ ko a ka to ka taa bɔ a ye yani a ko a ma e y'anw kanimɛ de ma laka la takhshana kama yakhshana an-nas mun ne tɛ taa an ka palais la i n'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ taa palais la cogo a ko m'a mɛn ko ɲaga b'i fɛ ni n bɛ taa tare k'i ye wa m'a mɛn fana ko kungo b'i bolo sanga bɛ yen ko n bɛ taa sangafo kɛ karamɔgɔ minnu b'a a da fɛ olu ko a ma i b'a fɔ a ye ishabna litansahana ko to kana to an yɛrɛ ma an ye masakɛw da an bɛ fili n'a ma tiɲɛ fɔ n ye n tɛ yafa aw ma dɛ a bɛ nɛn de la a tɛ dusukun na ni tiɲɛ fɔra baara bɛ kɛ n'a ye baara tɛ kɛ n'a ye a ko a ma ishabna litansahana to kana i k'an ladi Imam Sadiq ko a ma alayhi salam man yashabuka la yansahuka wa man yansahuka la yashabuka ko ni maa min jɛra e fɛ maa min mana to ka fara e kan e bɛ to k'a fɔ hɔn e bɛ to ka ko caman k'a ye k'o tɛ se k'i kɔnɔnaji ye bilen i bɛ dɔ tɔɲɔ o tɔɲɔni wari i bɛ tila ka ale sɔn o la ale tɛ se k'a fɔ masakɛ a ma ɲɛ wa man yansahuka wa maa min b'a kɔnɔnajɛya aw masa ye ka sira jira aw la nin man ɲi nin ka ɲi aw yɛrɛ tɛ sɔn o ka fara aw kan a b'a fɔ o b'a ka affaire tiɲɛ a b'a fɔ ko nin diplomasi t'a la nin man kɛgun ala k'an bɛ sababa ma masakɛw tɛmɛnen kɔfɛ a tile ni dɔnnikɛla jɔnw fana tile bɛnna al-Imam Ja'far Sadiq alayhi salam shamsu nujumi kulli jili komi yɛrɛ kasida dɔ da ala ni dɔnnibaw kɛra dolo ye ale tilela ale de tun ye a tile dɔnnibaw ka ca minnu ni Ja'far Sadiq tile bɛnna n ko ale tile la dababara 400 tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛrɛfɛ domaine bɛɛ la chimie o kalanbaw tun bɛ na physique géographie biologie physiologie o ye adamadenw ka dɔnniw ye quoi o kɔfɛ ka fara kuranɛ kalan hafizul kuranun kun bɛ na u b'a lamɛn a bɛ olu ka durusiluw lamɛn fiqhu tigiw bɛ na hadisa tigiw bɛ na tafsiru tigiw bɛ na ka fara ka ale fa n ko Muhamadu Bakiru de usul fiqhu yɛrɛ découverte kɛ o kalandenw fana bɛ na a bɛ a yiru la dalilu bɛ ta tan dalilu bɛ di tan o kuma Ja'far Sadiq alayhi salam dɔnniba minnu tɔgɔ bɔlen don n'u tile n'a tile bɛnna a fɔlɔ ye Abu Hanifa ta ye o ye san 2 kalan k'a bolo fo o yɛrɛ ko lawla sanatani la halaka Nu'man ko ale ka san 2 kalan min n'a y'o kɛ Ja'far fɛ ko n'o kun tɛ ko ale tun bɛ to a la a filanan al-Imam Malik rahimahullah Imam Malik ale fana tun bɛ to ka taa Ja'far fɛ yen a bɛ walandaw t'a fɛ o de la i b'a ye k'a fɔ a ka Muwatta la hadisa 7 ɲɔgɔn o b'o kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sanadu yani n ye nin minɛ Ja'far la o fana y'a minɛ karisa la o kuma hadisa 7 ɲɔgɔn bon n'i y'a tɛntɛn a bɛna kɛ hadisa 3 ye o bɛ Muwatta kɔnɔ ko Imam Malik y'o minɛ
Ja'far Sadiq la o y'a ye min lakale a ma min lakale maa t'o da dɔn donc bonya kun b'a ni o cɛ hali Imam Malik rahimahullah n'a b'a karamɔgɔw jate karamɔgɔ minnu ni olu jouera ale kan kosɛbɛ ni a sɔnni u ye kosɛbɛ f'u ka tabi'a mun y'a marqué f'u ka tabi'a yɛrɛ o yɛlɛn'a fɛ a bɛ Ja'far Sadiq jate a la a bɛ Ja'far Sadiq a b'o jate a la a b'a fɔ a ka kumakan dɔw la a ko ma ra'aytu ni Imam Malik ma maa ye afqaha min Ja'far bin Muhammad maa min bɛ fiqhu dɔn i komi Ja'far Sadiq ko n'ale kun taara a fɛ yen kuma o kuma n'a sunnen tɛ i b'a sɔrɔ a bɛ nafila seli walima a b'a ka zikuru la walama i b'a sɔrɔ a bɛ ka mɔgɔw lakana ni Imam Malik ka seereya ye Ja'far Sadiq an ye min f'i ye n ko a tile ni masakɛ dɔw tile bɛnna n dɔnnibaga an ye Abu Hanifa f'i ye sisan n'i ye siyaru a'lamin nubala di Zahabi n'i y'o lajɛ ka fara kitabu wɛrɛw kan minnu bɛ kuma Ja'far Sadiq ka ɲɛnɛmaya kan maaw ka kitabu la minnu tɛ Ja'far Sadiq yɛrɛ nɔfɛ tuguɲɔgɔnya baw ye an bɛ se k'a fɔ tɛ shi'aw ye Imam Zahabi b'a lakale ko Abu Ja'far al-Mansur n'o ye Banul Abbas o khalifa fɔlɔ a ye ci bila Abu Hanifa ta ma a ko Abu Hanifa ta ma ko inna nasa qad iftatanu bi Ja'far ko Ja'far kelen do ka maaw sɔnnen do a ye yani ni bɛɛ ko Ja'far bɛɛ ko Ja'far a ko misan bi tilenna dɔrɔn bɛɛ ko Bani Sheri Usman Madani Haidara yani dawla boyana quoi yani ala ka dimanw do bɛɛ ko Ja'far bɛɛ ko Ja'far bɛɛ ko Ja'far a ko an bɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛ walasa k'e layɛlɛ k'a lajigin a ko ɲininkali minnu ni i yɛrɛ b'a dɔn k'u ka gɛlɛn i b'u sɛmɛ a la b'a wele ka na u ci bila Ja'far Sadiq ma alayhi salam ka na masakɛ ka palais la o y'a sɔrɔ Abu Hanifa ta ale bɛ masakɛ kɛrɛfɛ Abu Ja'far Mansur kɛrɛfɛ Ja'far donnen min kɛ Abu Hanifa ta yɛrɛ b'a lakale a ko haiba dɔ donna ale la o ma don ale la masakɛ ta la sima ul anbiya nabi ɲuman jolu b'u la sa de o de ye sa ye dɛ sa fɔlɔ o ta ye fiyewu kuma min na ni a donna sigiyɔrɔ dira a ma masakɛ yɛrɛ wulila k'i jɔ a ye ka sigiyɔrɔ d'a ma ni dɔw b'a fɔ ko ka wuli k'i jɔ maa ye k'a ti bɛn e yɛrɛ b'a dɔn ni i ye commerçant ye e tɛ sɔn ka wuli maa ye sannikɛla bɛ sannikɛla n'o nana i jɔlen i sigilen t'a feere kɛ i bɛ wuli wari i tɛ wuli ala ye ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma o la Imam Ja'far Sadiq alayhi salam a don n'u y'a bisimila masakɛ ye sin kɛ Abu Hanifa ta ye présentation kɛlen kɔfɛ nin de ye karisa ye nin de ye karisa ye a ko an bɛnna min kan i ka ɲininkali gɛlɛn ninnu k'a la Abu Hanifa ta ko y'a sɔrɔ ale ye ɲininkali gɛlɛnmanba 40 ale y'o de labɛn ale yɛrɛ bolo maa tɛ nin dɔn n'ale tɛ a bɛ siyaru a'lamin nubala de la dɛ ni Imam Zahabi shi'aw ta tɛ tayɔrɔ dɔnnen kuma min na ni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɔn ka k'u ye u b'a fɔ bamanankan na cogo di u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bawolo siman kan ala k'an bɛ sababa ma Abu Hanifa ta ye ɲininkali fɔlɔ kɛ Ja'far la a bɛ yɛlɛ sabula ninnu ye petit maciw de yani ale kilasi ale bɛ sanfɛ de ale bɛ sanfɛ de sabu a ka kuma dɔ de bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ nin ka dɔgɔ olu kɔrɔ ale de ko irfanu na ala jɔnya la Ja'far Sadiq a ko lana ma Allahi halatun huwa fiha nahnu wa nahnu fiha huwa illa annahu huwa wa nahnu a ko anw tɛ maa gansan ye nahnu wakuru iradatillah ala ka laɲini a ɲa de ye anw ye laɲini bɛ tɛmɛ anw de fɛ a ko lahalaya dɔw bɛ anw ni ala cɛ o lahalayaw kɔnɔ o sangaw kɔnɔ n'i bɛ ala ɲini n'i ye anw ye
iba ala sɔrɔ la halayaw fana kɔnɔ anw tɛ anw mɔgɔ ye bilen dɛ i y'a faamu anw tɛ mɔgɔ gansan ye dɛ sabula ala ka alaya lahalayaw anw connectelen don ala la fo o lahalayaw o bɛ ye an na yani o tɛ dɔwɛrɛ ye n'u ko min ka kɛ o bɛ kɛ yani o ye fanaw de o b'a sɔrɔ u ɲinɛnen d'u yɛrɛ kɔ u bannen d'u yɛrɛ la ka ala subhanahu wa ta'ala o ka mankutuw de sabatiw la ko nka anw ye ala ye ala ye kuma la surunyala a ye ɲininkali 40 bɛɛ jaabi cogo di a b'a fɔ Abu Hanifa ta ye ko aw irakikaw ko tan shamikaw ko tan madinakaw ko tan anw ahlul baytu ko tan ɲininkali 40 bɛɛ a b'a bɛɛ jaabi ni a yɛrɛ ta mɔgɔ wɛrɛ ta k'a bɛɛ fɔ Abu Hanifa ta ko a'lamu nas a'lamuhum bi ikhtilafihim ko maa min bɛ a ta dɔn ka wali ta dɔn ko tigi de ye dɔnnibaaba ye a ko n sɔnni ye o kuma ala k'an bɛn sababa ma ya Aba Zahra. Sheikhana dakuruɲa laban jumɛn bila ni duwawu? Alhamdulillah dakuruɲa laban min bɛ ne bolo o de ye maaw k'a ɲini u ka Jafar Sɔdiki kalan u k'a dɔn a ye mun fɔ tawhidu la a ye mun fɔ fiqhu la a ye mun fɔ irfan na tasawufu la o kuma e dun tɛna se k'o sɔrɔ cogo si la fo maa minnu kolokolola la a dɔnni ninnu bɛ minnu bolo i bɛ gɛrɛ olu de la mais ni e ko k'olu tɛ silamɛ ni e ko siyaw tɛ silamɛ e bɛna Jafar Sɔdiki ka dɔnni sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? dɔw b'a fɔ ko Imam Malik ye min lakale Jafar la o bɛ anw bɔ an b'a fɔ Imam Malik ye 3 dɔrɔn de lakale la o t'an bɔ dɛ a tɔ bɛ i b'a tɔ ɲini hada walhamdulillahi rabbil alamin inshallah ala k'an bɛ sababa ma amin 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 ni maa min bɛ dɔnni fɛ i mago bɛ dɔnni ba dingɛ yɛrɛ la f'i ka don ninnu ka duw de kɔnɔna la a jiginna ninnu de fɛ yen ninnu de b'a dɔn ninnu de bɔra ni a ye k'a di ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye dɔ sɔn caman na u ye dɔ sɔn fitinin na a tɔ camanba tora u fɛ ni b'a fɛ k'a dɔn i bɛ don ninnu ka du de kɔnɔna la an bɛ Alahu Taala deli ninnu dɔnni ala k'a jira an na ka tugu u nɔfɛ ka kɛ u fɛ ka tugu u nɔfɛ ala ko o nɔgɔya an ye an bɛ segin ka an karamɔgɔ Abu Jafar Muhamad Jabate fo ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in sigili la ani wele in jaabi la walasa ka na ni kunnafoni ninnu di silamɛw ma an bɛ aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn Sirifila duba duman jɛmukan kanu ni a n'a matarafali la an bɛ Alahu Taala deli ala ka sigida nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكر بالهاصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم